بروز بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا إخوة، الحمد لله. اسلام وامي فلو كالفو كالا بركدا كالا ولي مندو مسمي نمي اجاباك مسمي ناي منجي ويوباني امبي ولفو بنياتي على دي كرامتي علي سغني دولتي علي ابادي مامامي اجا وانا ادمي ما ويوباني ambi ala tanu ka ala wali nyimando masammi ale de ye kun faya kunu masai na ye minge chuko mina yo bane o chula mbadon namburai anga jo fen tani kelena no de ye tungarange ka furko geleya ambade munum bi jamana kofe nu bora faso kono kata nyini nuna ko bina faw bon nogola ko bina baw bon nogola ko bina muso bon nogola ko bina dema jigitu ka dema lahine ko bina balo o halalawla gelam mini toro mi yolu soro dema antanya dintanya musuntanya walma furusa walma janfa jugu minu yusro nye ledu duma woni ala yendon zagula mbi banaw nyefo wala sanga furani ni banaw na banaw banani anya dona furabe soro ala inshallah bana mimbana dona saw ni anga sigi shen tani kele nae ni alaka je ani alaka si amba de chamanga jabibia kabo jamana kofe avantiro la jamana bina ni koka puma bia o puma nunu ngono fana anyi haklo ni famu fana soro ka defo do yi avantiro la o defo mi ni o kagele kusube no mafurake la nyini mogo be dema ko mina ambulu am mogo be musulman soro mina am mogo be dinyman soro mina am mogo be navolo kana chemina a defo do be tanke o be no makele mogo nunu be tinya fiu ka kene ambade nga puma eno avantire nunu nga puma we anyi famu min zoro puma ko nana anga kacheti tanko fe o de ye uya jira ka fo aventurier yere bi fede na bi fengo fenge abi fede o kake ko boy abi fe o kake ko yangale abi fe o kake ko mimbi laje mo fe ko ba ko yangale ko korotale ba me je klimina bi mo yere ke wartiye ka soroitaye o de mo segele ni mo be mo yere ke don bay kasroite o de mogo segele ni mogo be mogo yere ke fedo ke bay kasroito e o de ka gelebi ni je fe be wa aventurier ye chugo kay fani do njugola ye chugo ya kay sabara do njugola ye chugo ya kay fugula do njugola ye chugo ya kay veri do njugola ye chugo ya kay ay wa hali masri waro do njugola iyerela ye chugoya kan farkulo ere noro chugoya la dumuni je dumuni dumon ani klima c'est-à-dire je fenye duma minum be ka jamano kono yi shioro nyuma minum bo bolo ubi ko ginyuma minum na safna nyuma minum be ke ko fu nyuma minum be ke ko tereke ay wa ubi ginyuma minum mi ubi nono nyuma minum mi ubi fenyuma minum du o keme ka tungarange chaama farkulo nuguya bo onnu ma yele parler bo inugule do wala nuguli nyere be fero ira on na ya ka fo nuguli koroba ira ko poshi kai on ve ko ni
mais o korata ko nugli be poche nya la nga anw fe ya naw ñi aventurier nugle ya ma fo ngo kene kayabulu o ekle bo anugle do flana e mi na nya bunya ne ya ma fo kene kay o adu ma na min fatale do folo fona kara prisonnier nu ka sola de nu ala ka sola de do fale do nawi opma donc ola amba mi ye fana amba ye akabu farkolo bi mola aventurier chama opma amba ye sisa ngo niye mama akabu anga jetela kene kanyulo me ka soro mogodo be toro yere bubunye hami be mogodo bunye nyani be mogodo bunya deku be mogodo bunya beni ikakochuga do ala bulu quoi o ko fedu nanye mogo parler mbay parler fani mana a on ba fongo sika fo itala ni ngone femeni hu bo avondire du mogo mi o ka jate mi ambe ga jate mi no ya avondire mi pumanu de o de ye kan pare halni fema kan hu kan go kan janga yi chunmana halni fendan bo on va yi chunmani be fanda ya sabu ni kare yi chunmani ni fendi ku mimi ku tasuma bi dola ko ba ki blay jala fo ka juru yele la mogo ya yere ke yi chunmani ya on ve male kono ya ka soro fendi ku ani blala jani ma kono jene abega kan parce que tasuma kam de bidai la ni mogo jora fo fena bi takama de dai kan mo korma suru damasisan ne bora ne tara dugudo la ngo mogo be atoy di mbana sigila mba mogo be si mba minga ne kuma ina mere ne mogo te mana na mogo be fedo la mingara nyere la ko la kala ya ka fam atoy ne tara miniji yoro la a ndara ni bazem bilibili a gumi jalane jalamugo do be ngulu la iba fo château koloshi babembulu nana mobili jongo assalamu alaikum ay lamne ngone mo gobe mba 2 metres la ngo obita julla de billahi chako ma ko mba ko kramuga kama ko ne ka wafla di ngunya fam mun dato de yoro la mikla ga sigi ay puma vom de ma fo awe aga fedo de fam ne taro furga bogabla ni atoko o ka furga kemo woro furga ni nyo do de do furga paleni ka fugula kunani do kemo furando do opma ka to edi ka sabaran do zila tabetin do zila do ka kan nasela kana o chekele nyininga kefla ngonno go mba bita jollade ngo 1 m pour que ni deux fois juste abunando ni doni modde la 1 m ngo bita jolla chenni jolle la je ko boko 1 m ko ne bisaka wakale ko me durudige ko kramo hudu ngo nyafam ndara nyekle nane ko fennana mala surunya buluma nana ni kulishi do farale nya sena farale do billahi babini do bezela gligi mengana farale do fuka ndisibo me kolomara bonde koni nana cheyoro wonde ko ngomba ngobi tugo di afa ba ngo 2 metres 50 bita jolla ba ko yirka gale sane ngo ngabita jolla ko lo ka keme shegidi ne ko nyafam ngo keme shengo ka chandon ko cheya ko wara de afere o ko ka mo ladisa ngo bo mitakana ne tara ne toroba wara ci o sura sikoro do o bi sambi shege hagela ngummo ko be mpana u ko mo ko ke mo lobla ale ko go ko ka chakuju kalibna agla kalibna o cheka masa anana cheka ma anni mana da anana kali anana ke mo woro de chema ko bagla ga dinga chema ke woro mine kan bagla mba 2 metres 2 metres 20 ba safe amba benga so billahi odugula albi obma wa flampa o felle flene makemo horola ko wa fla ko mi nere kramowe kana bula wa kalin ke duro ko mi kramo kudu kana bula ko ke mi shegi ne ko ka chame ko ke mo la de ko mi ko irka galesa mo waran na ko agla ke mo horola obma mo go yere yi to bi ka kuno wa mogo yi chugo bi ka ko gele on avandiri o pari chugo anga labe chugo ya
anga ko ga je chuya abi fe mi yira yan jamana kono diw na no e mali jamana yi an fasula mogola ko kene kanyambulo sababu andire ko alni fende ngui ko ki je kanay mago bu yer la ko ba on nu fe ani fenda ngui bi yer mago bu yer la ni femi ku ba yira ko femi ku ba on fe no sa fendu ku yere bugu dugu fendu ku bugu dugu jamana mina e fenda bole to fe itala France Espagne Italie Malta Qatar Pakistan maga madina Kuwait Allemagne Angleterre Arabie Saoudite jamana ko nana Gabon Guinée Équatoriale atoko Ghana Nigeria Niger Cameroun atoko Congo Brazza e bora ni jamana do kono sisa inana malla foite ku e bigi ko ki je ka fani daga bono do on va wartu ko yere buga nogobi ka fani nogole nundo ku dogo fande ku e buga ngi yere yira ko fami ku ke kana bo on de muso no fe wol ma ke kana bo ando ko muso no fe ke bi no fu ka be yere jole dala ni ka mobili koroni joshile adi yere parti ko nyuma on ga mo bi na muyesa ko ni woni ye amugo nyale mena ta ka che ko ni fe ma bulu de nga sigi me fo France de o ka be ina chusa o bi ka France ko irawo ora be o ci en France ci en France o bi ni ko kombinje nyi jena tikala ni o doy tofu sadiri adama de kanga mogo ni bi se femina ni femmi bulu ma se yere dala amandiri o mogo be ko na bi ke kayira kana ka kum kaninge bo ko do de be fo de ka dugo kan nya mogo ko nyane ni anga defu do ni anga defu ba do ambalma amandiri o nana ne ma nya fe ni mogo nyina nya furla musoko ko bela de kara ka ba pe watan ako no ko fanga mo wele ka dunu fo ko ka kodo ke ne biga hini ala laboratu ka fe yani mali o ka mene ka kunci nguma deme kam mo nyina nya musaka be sefa wor wata cego noko akuti ka blata ko fo anga kamera tu de wele ka foto tala wele ka zigiri tala wele ka bafulu nyini ka bashi nyini ko ka boisson minde ko fali shaw ka domi boisson la do ngunya fam ne mo taw do ko yora ne taranga voyage la ko fa ne wele ko atara ne jurumi aka to fetala wa keben wa biduru juru bala kata wa keben wa biduru mana ko ni batra ko dro e me fendi ku ni gibi fendi ko ke ina nyi wara do ku ne o nyi wara ta do raw juru de na fura ka wari nyini tasma kono muñ makula ma jun celay yoro joshi waru de koko waru atoydi bare shibbe muñ mago shibbe nyani shibbe tasma shibbe la kanu wari fusugu fasola aw yaro fe ka tasma dola mena fure be tuka fe san jori joli muzuti denti ebeti ko halala nyini kama imana min soro ko bla kana fasola mo bodu uti songa femara kanya uti songa du nyini ye ko mi mo bala chukumina uti foi nyini ko mi mo bala chukumina ka chukula opma na foro ko bo niveau la ere na ne gwen na metasma do minimi mi kula fasola mo buza ne ere lu kunda nyini yoro la ede pma nyini yoro la pma ya nyini anyini gilari bulu ede bodo anno gari bulu de bodo e yimin chika na ko ka dutere sa o ma fenza wi wordu edmine na ne fitini mi fana kina mu doya ko ena metasma do la faso mu fitani yere fo an vandiri wo de kanim la ngono ka fo ni fendi ku bamono ma fata ko fanda ka woro be nyimi nyege kono o ba fata ko sudani bere chokoyi ni sudani bulita singa me chokoyi ko maybe so nyame nunu ndaga me kitiu o beni bere do mais ne ko ebi chokoy ebi giru ke chokoy la a foni yere ko lu fra duguma le ba me danga mina saudi an ngulu be duguma na mala joddo ne anga gele ba mani de mo be kan vle wambay wa anyere jira kanyi wambay ka soro fenda mulo anyere bado o may to anga seka ngo kabina na telephone yere bu bulu kana nu o belebele babo ko folo kabo yoro nde mali kono bi
wartigi yɛrɛ ka téléphone tɛ android ye fiyewu i bɛ wartigi yɛrɛ fɛn o fɛn dɔn a bɛɛ ka téléphone ye bitomani ye i b'a fɔ ko cogoya t'u bolo olu bi téléphone de dɔ baara kɛ bɛ n'a ye wartigi kɔni mais anw tɛ dɔwɛrɛ téléphone na kulonkɛ la kɔ k'an ɲɛnajɛ mais ɲɛnajɛ bɛ yen ani baarakɛminɛ fana tɛ kelen ye dɛ ɲɛnajɛ minɛ bɛ yen baarakɛminɛ fana bɛ yen o ka téléphone bitomani de b'a da o kulo la dɔrɔn ale ko ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ n'a ye n'u y'a batterie charger tile 7 tile 8 a batterie tɛ ban mais android b'an bolo a bɛ bɛɛ bolo n'i y'a charger cogo o cogo n'i ye baara k'a la tile 1 a batterie ban a tɛ se ka 24 heures kɛ a ma kɛ kungo ye a tɔgɔ ko forfait n'i y'o ta ka k'a la dɔrɔn a b'o jeni ka bɔ yen waritigi yɛrɛ mago tɛ forfait yɛrɛ la fiyewu fɛn bɛ maa maa kun mago tɛ hali internet ko la bi o b'a yɛrɛ ɲini de o ka nafolo bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di o b'o de ɲɛɲini bon ni nin ye fɛntigi wɛrɛ bɛ ka siran diɲɛ ɲɛ i bɛ fɛntigi dɔw ye taama na bi u bololangolo hali saki t'u bolo wari min b'u kun ka taama a ka ca miliyɔn 100 ye mais ni fanda dɔ ye saki kura dɔ b'a bolo i b'a fɔ non saki diplomatique ba dɔ foyi t'a kɔrɔ 5000 kɔ 5000 ye 1000 yɛrɛ a terikɛ ta ye 2000 juru b'a la o de tɔ joli 2000 donc o tuma ni mɔgɔ y'i yɛrɛ bɛrɛbɛn n'i yɛrɛ ye i ka ɲinifɛn ye min ye o bɛ sɔrɔ n'an bɛ ɲinini kɛ an kana ɲinini kɛ n'an yɛrɛ couleur ye an ka segin adamadenya couleur wɛrɛ ma k'a dɔn ko mɔgɔw ka hakili de bɔra ko dɔw kan an ka segin an kɔ hakiliw bɛ niveau min na sisan kabi téléphone min bɛ bɔ i tulo la i burankɛ na k'o da i tulo la n'i b'a fɔ allo o téléphone na i buramuso ni burankɛ ni muso dɔgɔninw u bɛ ɲɔgɔn wari de kab'o yɔrɔ ko fɛn b'a kun dɛ k'i b'a bisi mɛnɛ t'a bisi kana hinɛ a la dɛ a bisi f'i k'a tulu bɛɛ bɔ de wari b'a kun i m'a ka téléphone ko ni téléphone ye Samsung dire fɛ u b'a tɔgɔ dɔw fɔ la o tuma o y'olu ye ko to ka ɲɔgɔn pousser ka bila e la kab'o yɔrɔ téléphone dari kulo dɔrɔn ko allo bon e bɛ tila k'i tugu kun k'o da i kulo la kun hali ni e bɛ fɛ ka wari ni ci dɔ ma hali n'o t'i ta ye e tɛ taa o kuma kɛ kɛrɛfɛ dɛ i b'a fɔ wɛ bon n ye miliyɔn 2 ci n y'a ci quoi wɛ k'a kɛ komi wɛrɛ i bɛ miliyɔn 2 ci mɔgɔ ma don o don n'o kɛra ko min daminɛ k'a ye ne kan ka miliyɔn 100 ɲini i kun sa dɛ o tuma an ka gɛlɛya pour que an ka se ka nɔgɔya an yɛrɛ bɛrɛbɛn n'an yɛrɛ ye diɲɛ tɛmɛna kulonkɛ bolo ma aventure bɛ kɔfɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ n'o tɛ Bamakɔ yan bi walahi i bɛ moto kura dɔw bɛ jakarta kura sa 60,000 ani 70,000 wala 80,000 ni 80,000 kana n'a ye bilahi kana kabo bɛɛ bɔ a la pewu n'u ye kabo bɛɛ bɔ a la pewu ka fari ninnu bɛɛ bɔ a la pewu u bɛ kɔrɔlen dɔ sugula la dɔw yɛrɛ bɛ u ta moto yɛrɛ jala bila ten mais dɔw bɛ kɔrɔlen sugula la fari minnu cicilen don nin bɛɛ kun ye pour que an ka se ka kisi bandiw ani mɔgɔ minnu bolo ko fɛn b'an kun ni mɔgɔ ma siran mɔgɔ ɲɛ i tɛ se ka siran foyi ɲɛ ala bɛ ye ni dusukun de ni danaya de mais mɔgɔ min ye ɲɛna n'o ka jugu ni ala ka dafɛ bɛɛ o de ye mɔgɔ ye bon n'e ma siran mɔgɔ ɲɛ e bɛ se ka siran mun ɲɛ bilen foyi an kan ka siran mɔgɔw de ɲɛ an ye mɔgɔw fana de bon an ye mɔgɔw ye mais mɔgɔ min lamɔna buguda la ani mɔgɔ min lamɔna dugu kɔnɔ différence dɔɔni mun ni ɲɔgɔn cɛ aventure bɛ n'a fɔ bugudala mɔgɔ parce que bugudala mɔgɔ différence ma de mɔgɔ tɔw cɛ buguda cɛkɔrɔba n'a denw ani den wɛrɛw olu dɔrɔn de ye kulonkɛkɛlaw ye bon n'i bɛ dugu kɔnɔ i ni dugu denmisɛnw de bɛ kulonkɛ kɛ bon cɛkɔrɔba yɛrɛ den mana kɛ maa 6 misali la e min bɛ ka kulonkɛ kɛ o mɔgɔ 6 dɔɔni de o mɔgɔ 6 ka kodɔn bɛ don i denmisɛnninw ka kodɔn la o ka kodɔn bɛ da ye bon n'u bɛ dugu kɔnɔ u bɛ quartier ɲini taw ye ka nin kare taw ye ka nin kare taw ye ka sigida bɛɛ ta ye o tuma u bɛ limaniya ni u bɛ hakilila wɛrɛw sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw la min tɛ u ka du kɔnɔ fiyewu o bɛ na ni kodɔn caman ye ani faamu caman ye o la o bɛ to k'a fɔ ten ko mɔgɔ min mana mɛn baganw nɔfɛ bagangɛn na ani bagan bɛɛ bɛ kɛɲɛ mais a tɛ kɛ komi a bɛ bagan walew kɛ mais non bagan yɛrɛ bɛ diya ye ka tɛmɛ hali mɔgɔ kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ an tora dɔrɔn de don mɔgɔ bɛ mara min kɔnɔ ni mɔgɔ bɛ lahala min na o dɔrɔn de don mais n'aventure bɔra Mali kɔnɔ cogoya jamana kɔnɔ ka taa ɲinini na tunga fɛ i ni an tɛ bilen bon e ni mɔgɔ minnu olu n'anw tɛ kelen bon e bɛ na olu ka système minnu ta yen nɔ ka baara kɛ pour que i ka se ka baara kɛ olu fɛ yen f'e k'u ka système ta bon n'i bɔra yen sisan kabi i bɛ don avion kɔnɔ walima mobili kɔnɔ k'i b'i ɲɛsin faso ma f'i k'a lajɛ de ka système dɔw wɔrɔ ka fili
tamashin do etiketi do bila ko lu woro kafi mais ni avandire jole kasri ani an maliyo mun be no an jole kasri ba do ka wonyo na kande kle an yele jotugo do ratare ibi andura mina o walew o de bu no fakana bo walew mana ne no fakana sade obuma yango de ba fasta ko kuma ko atafangalama o de to frekerama bo uko atafangalama wa ande fangalama ko tabu na me fangalama am ka do dire mo nandi do kono am ka do dire nandi do kono obuma ay to anga ko no ya anga gil to anga marawla anga gil to anga demoyala anga anja do anga fuko pumala anga kesebe chede ni bi fongo fenge a kesbela wa kekanye meni che to kara yichuni damai o che bane che barade opma ay to anga akil to anga dima kula anga fukula nani muslimun zoro anga anjadula anga nyere berebe na nyere kanga dibasu berebe ni anyere ka da ansikula menani min soro be ko bedumbi a dama ti marati de ni mamiye wakalen zoro dongile ni obedo dongile don boko odo alika sabe odo kima fezoro bi sabu yemmin zoro tumu garata ka do wallahi mini wakalen zoro ni kima fladun ka toto kima shegi yi do zoro yi kima shegi zoro war duneti jatewu mimma dun mimi bulu marala o de jatete wala war ni nati chey war sorlati chey me war maraba de chey bo war marala rati chey fana wani marale ko fe ka takata ko sebe kala o de che amar do tara to fe mataro ra tara libi angoro fandadu to ya ta fabulu to ya ta babulu ba fe bedo atara libi atara jurde la arme pe na sra baraka ba warsra igado anana ni gleki do ko amerika do ndalo ga do lalo do be amerika don dala do nde faka to ko fo ko ka gligi anana no gligi do agligi dengele wa binani gligi dengele kulishita la fiyo ni kuranete wa binani odo mo opma o karaminga amati mo wati janga o gligi ne saka franyo la o chamamba ani sabara do ko timerlen ni ferme watan shegi wa mo sabara dengele afle ani vesi do wabinani ay nunu mbe faranyo ngasa ani ka tele dagamana do sa ave libi atoro de la manga na wuli libi manga ulla ka libi dinari ka tu bulu milio la kashinga ke fu o karam nga nana jigi bo wa aeroport la dorme taku tele nunu ndese kana ay kon nga gligin o ato nya fo ba ko ay kon amerika don dala ko ay kon na mo nya ka fena na foso anana no ka gligide guloma nunu poposhini be kema walata anana na wabina nan agligide nan na nana jigara for la dorme ta ko wali ka jigidi ko kono ka delli ke ka jigidi ko kono ajina dugu kono ashira ka bo bamako ka ta fasola tuga fu ma sorola o ko fe dogla ka wadda ma kun ka blaka da a nego ni zi ngo kojugo mo karamo e na tarano kara chumna ngano yi atale ba ro ka ko minge muso gele mi ma ko ya furusa au furusa denda bolo de ay muso furusa bo ali bi abeto fa jefe bo mo do me vantire do me jamana ko fe nu bange bo bu wele ku kana so utina kundala dalutala haga fudi tola parce que un chama tara to ka fe kanyina dame ko kanyina bokolo ko kanyina faso ko kanyina jogo ko kanyina dine ko chama yela mana bare kono glomina chama yela mana surba sola jene akama chama ngara gorojaga ni pede done wele avantire done wele ni kurana che mi ka fo mi saka ka lahara ko ma ko vraiment ko ale ka baya chena ko ano nga baya chena ko ngo mamu mi yisro ko baya la chena le betu de la ko ngo abo ngo bi baya chena ndo ko ni
e kale bu doge ne ko mi baye cheve fo dro ko mi matu ke agogo boko sadire ko muso de nana Allah nyini ko boko ale no muso sera nyoma ko ko fe ko akara dibira kale Qur'an ne kale asoro chedo o donc ko vraiment ko na be ke tukuna ni ka boko dai bona furanga dine ko bla peu kana do baya la fiu ka bui fani bakunga aka dugula ka sahara teme ka tamara sati kungolo teme ka libi gelma mai ndame ato ede kiyere bla ko waji ka sayri baluche ala kurawuri mo o mani min bita ka sola shi ka sodo ni bira ko waji la itachena kana kambola san joli kambo kono sanvla impapi ma soro fiu sanduru papi ni zoro le dron sanduru ka shinga adama di halaki ka ke komi faka wulu kusanaye ndo ka jene dandame faka jene ke chela che kasoro kana on wele kana mambo o ya ta defo me o nyona mi aventurier do me gien kono haka chitala mais aventurier dabe tugu be billahi minu mo ko te fo la bokolu ne dine ko minu manyeno botoko ko sofiu ngode kaduko sabu ko mana ga tugo nyuma bala juma bala aventurier nyuma be o nyuma ti banfiu bo nyuma nunu ngama tuga be sena ali bi ha no bana dongo do tasma bi dambe ka ma do fem o nyuma nunu ngama be gi yakono bi aventurier kono no nyuma nunu mbora la ba yede o mo ko be niveau mina che yere la ka nyini aventurier o fe kachati tanikele na ingar da kay mi dro ka njere ka ko berebe wamba ya ti fenya kasro fendiku ko ga je futi fenya kasro fendiku parli futi fenya kasro fendiku téléphone galaxy berebe be buluti fenya kasro fendiku e bagle ginda sabaranda be burso no téléphone sa wabi oro mu daga dete ha o mu daga dede boy bulu ki surize le mega surize kara jarme di bulu parce que ya kara daga de Ibrahim manyara mai kasoro te fuyi ko bi ni ki fa village la bala muso ko bi ni ku fa ko bi ni ke de on va mo ko bi ni ka de on va ya ke to kan fe téléphone do be ko la wa keme dungo do internet ka yele be ke de ka ke mamlaka muso ni wala muso ni video kunda vle okoro kan nyina nan ta kunko an ga njando an ga marala mo ga mara mana chembulu ka jeni la rabbe cheni amini ni Allah hara mara kula to anna maga Allah hara fesa anna maga dine kula nanga mara chena na idre jamano be ni jamano tigi che bakoroy ni na fukite jahilite fasikite na baga jamano de onve aka jamano de ombunya ne do yorobe dutigi sebebe dude buyane do yorobe mais ne maga dutigi sebe yidde on di jati manyana mare bunyati dauka tangati dauka karamati kuka faida tikuka re obma ka bunya bo idde unga ede bisugoke ka tanga bu idde unga ede bisugoke ka bunya dauka fana ka tanga dauka ede bisugoke ay to nga sabali nga njano ni yoro nuna fe mi nyambo so ya fuite gele ko ibora ka gele min do ya foi mabola ya bo itara min zoro ni o bedo ki pari ala cheka masri manjasa mu sharia mi voya datu lawe ka dabne kibirni barakorlala ko datu n'importe o ko fe do atobe galu ani ato e di ma ni ma mi man seliyi almamiye sharaba nyini o ek sharaga kanu e kiga fani do fani mi ngabo pour que ki yelo ngo do na nyokro iga ke ma fanyi do ni nyaka yela o ko fe dum wajuli kala mbe wajuli ka nyokro ni mo ba laje ko yere ki pardon ni pour que iye chugu ya rek kasaka kusa do ni ah mena borla dum ko ka damne kimere fo barawo datu no kara fika sakra kulishido me kulishido ba nga mo do la do bitawa konondo dingle ni pandolo dingle za wa konondo ifaga fani be wa konondo ato wa shegimbo
kulusi degelen bɛ la 9,000 i ba ka fani bɛɛ tɛ 9,000 mo kulusi degelen bɛ la 9,000 i muso furulen kelen bɛ so yan o doni b'i fani ba ka ma ko sibɛlɛya ka b'o furula i ma 1,000 mako gilaw ye kulusi degelen 9,000 i taara ka muso kɔnɔma falen to jigin ko ya fo den bɛ taama la hali parasamol degelen ma so sa de parasamol siro i ma se ka keleza de 150 kulusi bɛ la 9,000 hali tɛgɛ dayɔrɔ t'i bolo i faso kɔnɔ i fa jamana kan furu t'i bolo dugukolo siyɔrɔ t'i bolo kulusi keleza 9,000 halaje a bɛ mɔgɔ jigi misɛnya o kuma an ka kuma kun ye min ye banaw mana ye an na san yɛrɛ cogo la aventure dɔw bɛ yen minnu bɛ nin dingɛ kɔnɔ minnu ye ne wele k'a fɔ wallahi an bɛ dingɛ kɔnɔ i y'an tɛgɛ minɛ mais nin bɛɛ la dɔw bɛ nɔgɔya ka nɛni ka diɲɛ k'a bɛ danga mais comme n t'a kɛ nɛnikɛla ninnu kama o ti fɛn diɲɛ ɲɛ quoi o kuma an bɛ baara kɛ dɔrɔn a banna ni y'an ka jɔfɛ tani kelen n'a ye layidu min m'an cɛ n b'a kan ni ala sɔnna ma ɲina komi waatiw de ka dɔgɔ dɔɔni ani waatiw farilen tɛ ka sababu kɛ baaraw bonyaw ye o komi an y'a ɲini cogo min na kabi baara daminɛ n ko k'a bila miniti 30 hakɛ la kuma dɔw la 28 kuma dɔw la 29 kuma dɔw la 30 31 32 k'a bila o bɛɛ la ka taa pour que a ka se ka faamu mɔgɔw fɛ ni y'an sigi ko tani kelen n'a ye n'a jara ala ye waati min b'an bolo k'o banna an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ama an y'a ɲini ala fɛ garisɛgɛ sanuma ni garisɛgɛ ɲuman ala k'a dilan ni aventure bɛɛ ma sabali ni muɲu ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛ dɔn ni yɛrɛmajigi ala k'o dan an ma kira n'a zuriyaw kama an karamɔgɔba seyidi sharifu kama n'o usman marana ayidara sallallahu rasulillah a balimakɛ dɔ ali sangare hazza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh